Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛni an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen n'u k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma seli. Agence Chérifula ka ijiden kunfɔlɔw sera an fɛ Bamakɔ yan ka bɛn ni alamisado utukalo tile 22 ye. U bisimilala Maison du Hadji la yani ka sira d'u ma u ka t'u ka so. An ka ɲininikɛla Amadou Diallo a n'a ka jatala Dramane Male tun bɛ yen nɔ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw na. Chérifula voyage ijide kunfɔlɔ ye faso Maliba sɔrɔ ka bɛn ni alamisa wulayan fan ye pankuru jigi kɛnɛ ka Bamakɔ senu ni o ye aéroport international Modibo Keita ye. Nin kulu in kunfɔlɔ bi t'i jɔ hijiden maa 300 bɔɲɔgɔnko la minnu ni u taar'u ɲɛda kira dayɔrɔ kan kisi ni nɛɛma bɛ a ma. Alisilamɛya jɔsen 5 baaraw dafali okumu kɔnɔna na. Ala barakala Chérifula taamadenw bɔra ya ka taa Magan jamana kɔnɔ kalo tɛmɛnin na Ala fana y'an dɛmɛ baara bɛɛ lajɛlen fana kɛra hɛrɛ la. Komi avion tigiw fana ye layidu min ta ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira k'a fɔ an ka mɔgɔw kan ka segin daminɛ bi de. Ala fana sɔnna bi fana sera Ala fana y'a latigɛ. O la min ye premier vol ye mɔgɔ 300 an sera k'o évacuer ka bɔ Magan jamana kɔnɔ bi ka se ka yan sɔrɔ ni Alahu Taala ka diɲɛ ye. U bɔlen kɔfɛ aéroport international la u y'u kunda ijidenw tɔgɔla so kan ni o ye Maison du Hadji ye ni u kunbɛnna nisɔndiyaw ni bonyaw kɔnɔna na u balimaw terisiraw ani jɛɲɔgɔnw fɛ min ni o nisɔndiya fana bonyara kosɛbɛ. O senfɛ u ye u ka bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ma ka sanga ni a ka wulikajɔ baaraw ye san 2019 iji baaraw ɲɛcogow siraw kan. Alhamdulillah an b'Ala fo k'Ala barikada Ala min sɔnna ka bi do in jira anw na n'o ye an segili ka bɔ Maka an bɛ Ala fo dantɛ foli min na iji ye fɛn ye n'Ala y'a nɔgɔya i ma vraiment i kan ka kɛ surtout jagoya de don farida de don silamɛ bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ kan ka iji kɛ parce que silamɛya jɔsen 4 de don an kan ka iji. O la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a nɔgɔya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ye minnu m'a sɔrɔ Ala k'a nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ye. Iji in tɛmɛ ko ɲana komi n y'a fɔ cogo min na depuis an y'a daminɛ Médine baara ninnu bɛɛ tɛmɛna hɛrɛ ni baden na an ma basi fosi an ma degun fosi sɔrɔ a kɔnɔna la. Yɔrɔ yɔrɔ kan ka visiter i b'a fɔ komi lieu culte ninnu an y'a bɛɛ lajɛlen visiter. Alhamdulillah ijiden bɛɛ lajɛlen satisfailen don donc o yɛrɛ an ka satisfaction ye an bɛ agence Chérifula fɛnɛ fo a ka baara la. Taara hiji la an segira foyi m'an sɔrɔ tɔɔrɔ si m'an sɔrɔ an bɛ bani fo n bɛ tanti Jara n'a tɔ bɛɛ lajɛlen fo yarabi Ala ka hɛrɛ k'a n'u ye yarabi bani Ala k'a mɛn a ka ɲɛmɔgɔya Ala ka hɛrɛ k'a n'a denw ye yarabi Ala ka hɛrɛ k'a n'a denw ye ka taa ne ɲɛda kira dayɔrɔ kan kira ka yɔrɔ si tɛ yen n'u ma yɔrɔ min yira an na. An b'Ala fo k'a barika ɲuman da. Alhamdulillah an nisɔndiyalen don bi an kun taala an ka bateau la Maka vraiment an wulila ka bɔ yan don min na fo ka taa se Madine ka taa se Maka k'an ka Mina ni Arafa kɛ an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ vraiment ne bɛna foli dɔrɔn de kɛ agence Chérifula vraiment dan t'u la quoi an b'an karamɔgɔ fo a n'a ka denbaya bɛɛ vraiment o kɛla anw ma jigiya ye yen nɔ o kɛla anw ma fɛn bɛɛ a ye mɔgɔ minnu d'anw kan ka taa vraiment hɔrɔnw don. U ye baara kɛ kɛcogoya la a tɛ se ka fɔ ka se a dan na. Ɲina iji baaraw san 2019 kulu min ni o kun kɛrɛnkɛrɛnna ka bila ijidenw nɔfɛ kɛnɛya ko ta nasiraw la kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya foyi ma don hiji baaraw la kɛnɛya nasira la Chérifula voyage tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na furasɔngɔko nasiraw. An tun ye mɔgɔ bɔlen ye minnu tagala hijidenw kan an dɔgɔtɔrɔ mɔgɔ 4 donc an ye hiji kɛ hɛrɛ la k'a ladon hɛrɛ la k'a labɔ hɛrɛ la tana ma maa si sɔrɔ. An ma bana si sɔrɔ bana ma maa min na n'an ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ min na n'Alahu Taala ka barika bɛɛ lajɛlen ye an sera k'a ka bɛɛ lajɛlen gérer. An kɔni sera a yɛrɛ la tana si ma maa si sɔrɔ avion kɔnɔ donc tout le monde se porte bien sauf seulement mura kelen minnu bɛ yen n'o bɛ mɔgɔw la quoi mais an sera k'o bɛɛ gérer quoi bon basi ma sɔrɔ mɔgɔ si sɔrɔ quoi n'an b'a fɔ ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka karamɔgɔ yɛrɛ fɔ min kɛlen sababu ɲuman ye karamɔgɔ ye international parce que an m'o ma sɔrɔ min fɛ. À la Mecque, on a eu des cas que Tchadien do banaton la quand on a hôtel là. Mais Karamo Ali est autorisation de quoi il faudra que parce que Karamo est international. En y a mis faudra que au Tchadien on sait plus qu'une dizaine de personnes. Donc à Irak à la fin passé comme Monaco parce que Tchadien c'est bila sur les champs de bataille au Mali nord Kelela. Donc nani Tchadien banana nyoko veka nyoko be hôtel Kelela no lu banala. Ale Karamo ya kanolu fana ka faudra que au l'honneur de tous les Maliens. An b'a yira aw la k'a fɔ ko hijiden kulu tɔw Chérifula voyage tɔgɔ la o bɛna da ninnu fana ka wagati nataw la.
Alibi agent Sherifula ka ijidenw ka nali la Amadou Diallo y'a ka kuma galamani tɛngu a ma dɔw la an ka ɲɛma dɔw fɛ. An bɛ Ala fo k'Ala barikada Ala min sɔnna ka taa n'an ye heji la ka kɔsegin n'an ye hɛrɛ la an bɛ Ala fo k'Ala barikada o tɛmɛnen kɔfɛ an ka sababu ɲuman n'o ye Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ye an bɛ tila ka foli tingo o fana na o min kɛra an ka sababu ɲuman ye sabu n'i y'a ye an ye tagako ɲuman kɛ ka seko ɲuman kɛ Ala ni ale barika donc o la an bɛ fɔlɔ ka foli ɲɛsin o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ an kɔni taara hɛrɛ la an kɔ segila hɛrɛ la an fana taara a fɔra ye cogo min na ko lahɔrɔma yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa yira na cogo min na a kɛra ten de fɔlɔ musalaka ma y'a la dɛ musalaka ma y'a la a fɔra cogo min na an ye formation na a kɛra ten fɔlɔ o la an bɛ Ala fo k'Ala barikada Ala min sɔnna k'o k'an ye quoi an bɛ Ala fo k'Ala barikada Ala ye hɛrɛ min k'an ye bi k'a kan an ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn ma se ka se sɔrɔ ka taa heji la an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka musaka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye Ala ka musaka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn kan ka kɛ a bɛɛ kɛla an bɛ o barika da mun na o ye an ka karamɔgɔ ka duwawu de ye aw mun fana baarakɛlaw ye aw bɛ ka karamɔgɔ labato ni Ala sɔnna aw tɛ bin a la fɛn fɛn bɛ fɔ k'an k'a kɛ aw b'a k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na bɛ duwawu kɛ dɔrɔn Ala k'an laban ɲa an ka karamɔgɔ min y'an kunna Ala k'a laban ɲa Ala ka a ka ko jira a bolo Ala ka na canbaga k'a la Ala ka na can bolo an mun y'a kɔ Ala k'an ka a ɲiw ye Ala ka na a jugu k'an ye Ala k'an n'a bɛɛ kelen ma Ala ka bɛn na jamana kɔnɔ Ala ka jamana suma an ye duwawu kɛ Mali ye dɛ yɔrɔ yɔrɔ ko ka Mali kɛlɛ ko k'a ban pewu an y'o ɲini Ala fɛ Ala k'o kɛ Ala k'o ban pewu. Jɛkulu mun ka baara ɲɛsinin no kungo labarali ma u ka bolofara min bɛ Sikaso ka bɛn ni alamisado utukalo tile 22 u ye yirituruba boloda Fakɔla mun bɛ Kɔlɔnjɛba mara kɔnɔ an b'a ladɔnna k'a fɔ kɛnɛ in tun denbayalen don ni Eaux et Forêts ɲɛmaaw ani maaba wɛrɛw Samayira Sanogo ani Abdoulaye Sogodogo ka sɔrɔlenw don. Ni kura fiyɛra Dani dugu la ni yirisun 1884 turuli ye tari fila kɛnɛ ka Dani dugu kɔnɔ Dani yɛrɛ ye dugu ye ni a bɛ Fakola commune fɛ ni yirituruba in hakilina bɔra Mali yiribaaralaw ka jɛkuluba de la ni o ye Fédération nationale des exploitants forestiers du Mali au développement durable de l'environnement ye. Gouvernement ye taabolo dɔ yira baara nu taabolo la i n'a fɔ yiribaara kan ka yɔrɔ danbɔ ka se ka baara kɛ plan kɔnɔ ka nɔrabila kɛ ni y'a ye nin kɛnɛ kan bi an b'o nɔrabila dɔ kɛnɛ de kan parce que an ka baara ye ni baara nu de pour que ka se ka nɔrabila kɛ an ka se ka mɛn an ka baara kɔnɔ bon an ma Dani dɔrɔn sugandi an yɔrɔ caman de sugandi mais an y'a ye Dani bɛ faamuya kɛ joona o de la an ye Dani sɔrɔ k'a kɛ komi yɔrɔ caman fana bɛ an bolo Dani kɛla cogo min na olu fana kɛla ten. N'i y'a ta k'a lajɛ fɛn bɛ tali kɛ kungokolo nafasɔrɔ fɛnw ma yiriw bɛ o la ka se baganw ma an bɛ donni min na i ko bi o fanga bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ Kɔlɔnjɛba cercle kɔnɔna na ka sangani ni gɛlɛya ninnu ye ka ɲɛsin Kɔlɔnjɛba cercle kungokolo kɔnɔnaw ma o de y'a to ni ji ni kungo lakanabaaw ka ɲɛmayaso de ye Mali yiribaaralaw ka jɛkuluba ka ni hakilina in kɔkɔrɔma don. Vraiment an b'a apprécier comme directeur y'a fɔ a ka discours kɔnɔ cogo min nisɔndiya don ka ɲɛsin service ma ka ɲɛsin fédération ma ka ɲɛsin Fakolakaw ma gɛlɛya caman bɛ kungo lakanali la région in kɔnɔ bagan tɛmɛsiraw b'a la tasuma jeni ni fɛnw a da sera bɛɛ ma bon o hukumu kɔnɔ nin ye campagne de ye ka kuma ka mɔgɔw sensibiliser ka yira mɔgɔw la ka fɔ ko ka kungo lakana campagne kɔrɔ wɛrɛ t'a la o kɔ sinon an bɛ yiri min turu o tɛ ka kɔlɔsili kɛ ka hakili ɲuman di mɔgɔw ma u k'u janto u ka yɔrɔ yiriw la ka yɔrɔ lakana campagne nin dabɔra o de kama. Foli di jama bɛɛ lajɛlen ma ka foli di kɛrɛnkɛrɛnya Sikaso Fédération des exploitants ma n'i y'a ye bi an bɛ nin kɛnɛ in kan u ka cɛsiri don u ka financement don n b'a f'u ye k'a fɔ jama bɛɛ lajɛlen ye ne nimisi wasala kabini plan d'aménagement ninnu baara daminɛna u y'a bɛɛ financer fo ka se bi ma tasuma bɔsiraw wo yirituru wo yiri sanni wo olu de y'a bɛɛ financer fo ka se bi lajɛlen ma donc hali sisan ala sago sago baara tɔba bɛ kɔfɛ donc vraiment u k'u hakili to an na.
Mali yiribaralaw ka jɛkuluba ka ni hakilina in kɛra nisɔndiyakoba ye fakola marabolo ɲɛmɔgɔw bolo ka se politiki ɲɛmɔgɔw ma olu bɛɛ ka welewelemadakaw ma bɛɛ dɔwɛrɛ ma fɔɔ k'a laɲini danni dugudenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ jan ka se ka to ni yiri turulen ninnu na barisabu ka daa kan ko yiri turuli ye baara ye nka ko a ladonni fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Baara in a ye anw sɔn hakili bali la a diyara an ye an ko taare komininden bɛɛ lajɛlen an bɛɛ ko taare a ye an nimisi wasa nin ye baara fɔlɔ-fɔlɔ ye an kun tɛ min si dɔn vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen encourager vraiment an ka se k'an bolo don a kɔrɔ a ka se ka kɛ an yɛrɛ ka dugu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na tellement que a diyara an ye. Anw fakolakaw nisɔndiyara ni cérémonie de lancement de plantation de la campagne de reboisement je veux dire o kɛli la anw fɛ yan a diyara an ye a bɛnna an ma an nisɔndiyara a la fana mais n bɛ min ɲini n ka maramɔgɔw fɛ yiri turulen o tɛ a bannen an ka jija an ka a ladon n'an y'a ladon o de bɛ an nafa exploitant bɔra ka fɛn caman fɔ u ka kumaw kɔnɔna na ladilikanw de don k'a fɔ an kana yiritigɛlaw ye dɔrɔn k'a fɔ ko tiɲɛnikɛlaw don u bɛ baara ɲuman wɛrɛw de fana kɛ nin ye o dɔ ye anw fɛ yan bi nin ye o dɔ seereya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲamukaw fo an sinsinna olu mun ka expérience la ka bita in kɛ vraiment foli ani tanuni o dɔrɔn de bɛ anw bolo kɛnɛ in kan bi ka ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma an bɛ a fɔ baasi min ma aw natɔ sɔrɔ o kana aw si tagatɔ sɔrɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin yirituru don in kɛra donba ye min ni a bɛ mɛn ka lakali barisabu ka daa kan bala dumanw ka se fɔlisen wɛrɛw ma o ma kɛ masi negela ye. Jɛkulu kura mun sigira sen kan n'a bɛ f'u ma gilet vert wali kelen i bɛ se k'a f'u ma guloki nugujilamaw u ka wulikajɔ n'u ka baara bɛna ɲɛsin fɛn ma o de ye ka maaw ladɔnniya wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ ani yɔrɔ jɛyali ko ma Sadio Sidibe y'a ka kuma galamani tɛngu minisiri ka ciden na an ka ɲɛmadaw fɛ. An ye gilet vert dabɔ fɛn min kama o de ye jamana kɔnɔden bɛɛ ka se ka sanuya n'o ye environnement question ye n'o ye an ka kungo kɔnɔ lakanali ye an ka ji lakanali ye an ka sigidaw k'olu jɛya cogo min na o bɛ se ka o don ba la cogo min na parce que an y'a ye hali n'i ye société bɔ jamana kɔ kan i y'a bɔ Mali la u kana ɲama cɛ cogo cogo tant que bɛɛ ma jɛ n'a ye k'a fɔ n ka du kɔnɔ n kan ka ɲama bila nin yɔrɔ in na n kan ka ɲama bila nin yɔrɔ in na a bɛ kɛ baara min ye toujours an bɛ état bɛ continuer ka wari injecter a la wa mɔgɔw jamana kɔnɔdenw tɛ na nimisi wasa sɔrɔ a ko la nimisi wasa bɛ se ka sɔrɔ fɛn min na o de ye jamana kɔnɔden bɛɛ ka se ka i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ k'i ka so sanuya bɛɛ k'i ka sigida sanuya bɛɛ kan ka don i ka so ɲama kan ka bila nin yɔrɔ in na wa kan ka na taa nin waati fana la aw ka sigida kɔnɔ aw kan ka organiser ka dɔn an ka sigida kɔnɔ nin de bɛ se ka kɛ sababu ye an ka sigida bɛ jɛya donc ɲama bɛ bila yan de ɲama man kan tɛ ka bila yan de bɛɛ de b'i ka sigida dɔn donc an ye gilet vert dabɔ ministère de l'environnement ni assainissement kɔni a ye gilet vert dabɔ de ka se ka bɛɛ sen don a ko la ka bɛɛ da don a la n bɛ diinɛ la o n tɛ diinɛ la o n bɛ politique la o n tɛ politique la o n ye faama ye o n ye fantan ye o bɛɛ lajɛlen nɔgɔ ko bɛ bɛɛ lajɛlen de kun kan donc gilet vert dabɔlen don o de kama wa fɛn min don aw y'a ye k'a fɔ lancement na an y'a kɛ Bamako fɔlɔ de donc Bamako o bɛna fɔ o ye fɛn kun fɔlɔ de donc an y'a kɛ Bamako Bamako n'a commune 6 ani quartier minnu bɛ kelen don ka Bamako la mini i n'a fɔ Moribabugu n'a ɲɔgɔnnaw la mais ni olu bɛ Kati cercle ka mara la donc phase fɔlɔ bɛ bolo le kan gilet vert bɛna basigi olu de kɔnɔ fɔlɔ o bɛna baara k'o la parce que an bɛ n'u accompagner ni formation ni fɛnw ye donc ni san kelen kɛra n'an ye jaabi ɲuman min sɔrɔ la o la an bɛ sɔrɔ sisan ka wuli ka se Mali région tɔw bɛɛ lajɛlen na kelen kelen nka an bɛ don région ninnu na kelen kelen de an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni ko in dabɔ kun ye min ye a t'i n'a fɔ ko bi karisa de ye ministre de l'environnement et de l'assainissement ko ni o bɔra ye ko in bɛ jɔ ayi ko in dabɔra de ko jamana kɔnɔdenw ka sanuya fɛn o fɛn ye sigida sanuya kungo kɔnɔ lakanali u ka ta u tɛgɛ kɔnɔ a ka k'u ta ye badabada o de hokumu kosɔn gilet vert an ka ministère n'o ye ministère de l'environnement assainissement ani développement durable u ye gilet vert ko u ye a ŋaniya ta fo ka se ka a waleya mais a bɛ ka bila sen na dɔɔni dɔɔni an bɛ na u ka document u ka sɛbɛn ko an bɛ na a don ba la donc n'o bɔra yen maintenant ensuite u ka baara ninnu u bɛ na don o la baarakɛminɛn bɛ se ka ɲini ka d'u ma cogo min a bɛ d'u ma an bɛ se ka dɛmɛ fɛn o fɛn ta ka ɲɛsin u ma n'o ye k'u former k'u dege u bɛ na fɛn minnu kɛ kosɛbɛ donc an ka dɛmɛ fɛn o fɛn n'Ala sɔnna ma jamana b'a a seko ko la.
walasa Bamakɔ kɔnɔna la sira kan taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya kura dɔ sigi sen kan ka sira dɔw kɛ fangelema ye wagati dɔw la Abdul Karim Sakɔ a n'a ka jatala ye ɲinini kɛ a ko kun an ka ɲɛmaadaw fɛ walasa ka taa ni ka segin nɔgɔya Bamakɔ sira matarafabaw ye jamana ɲɛmaaw ye sariya kura ta a bɛ fɔ min ma nansarakan na ko circulation alternée ka sira kɛ tagali kun kelen ye n'u k'a ma sens unique u ye siraba dama dama ta jamana faaba kɔnɔna na ka ta nɛgɛ ka ɲɛ 7 ka se a ɲɛ 9 ma sɔgɔmada fɛ u ye tagali dama ye taa ni ka segin t'o la wula fɛ nɛgɛ ka ɲɛ 16 ka se a 19 ma n'o ye baarajigi ɛriw ye laɲini min b'a la ɲɛmaaw fɛ o de ye k'a fɔ dugu a fara n'o ye Bamakɔ ye bolifɛnw cayara walasa ka taa ni ka segin nɔgɔya sira matarafabaw ye ni hakilina u ye nin ta wa hakilina min don maa caman y'a yira k'a fɔ a kun kan ka kɛ bon an bɛ taa ɲini an tɛ caman sɔrɔ la mais ni baaraɲɔgɔn bɛ degun sɔrɔ a degun dɔ bɛ yɛrɛ kan sinon ka bɔ Burukasumbu la ka na Jelibugu ni fɛnw en vrai dire amusaji b'u la mais comme u bɛ ka système kura min daminɛ sisan nin bɛ kɛ sababu ye ka amusaji débloquer ka bɔ yen quoi parce que sɔgɔmada fɛ sira ye un voie ka bɔ yen ka na nka wula fɛ tuguni un voie dɔ ka yɛlɛn ka taa bon o kɛra sababu ye amusaji débloquer quoi bon Bakɔla sera même scénario bon Ngula ta de ka gɛlɛn sisan mais n'u sera ka solution fana sɔrɔ la ala barika la baara bɛ nɔgɔya quoi ne kɔni y'a jateminɛ min fana bila kɔnɔ la o ye quoi sinon a tɔɔrɔba kɔni t'anw kan mais ni tɔɔrɔ b'i sigi ɲɔgɔn kan tɔɔrɔ b'i kan quoi an ka ligne n'a fɔra ko an kelen de b'an jan ko to o tɛ tiɲɛ ye o non comme an ka voie quartier man ca quoi bon o de y'a to an ka Amusaji barika man bon ka sugu ta la sinon Amusaji m'an fɛ yen mais a barika man bon quoi. mais min fɔ population ye Bamakɔ kuma de ka gɛlɛn parce que pourquoi anw yɛrɛ bɛ circulation na an ɲɛ b'a la mɔgɔkɔrɔba fara denmisɛnnin kan a bɛɛ bɛ fɛn jeni a si tɛ fɛn respecté téléphone a fɔra ko o tɛ lamɛn mais bɛɛ bɛ téléphone lamɛn n'importe comment mototigi b'a lamɛn mobilitigiw b'a lamɛn ni tɛna don dɔw yɛrɛ kan u ka mobili kɔnɔ u bɛ téléphone na sira cɛmancɛ la donc an ka lajɛ an ka sariya bonya ni mesure min tara an k'o bonya fɛn ye sariya de ça fait partie de l'éducation an k'an jɔ an ka respecter o bɛ dɔ bɔ embouteillage fana la a baara kofɔlen n'u donna dɔgɔkun daminɛ minisiri fɛ min ɲɛsin bɛ taa ni ka segin baaraw ma jamana kɔnɔ cakɛda min n'a bɛ fɔ ma compagnie de la circulation routière o ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ baara in a daminɛ don a ma nɔgɔ gɛlɛyaw b'a la nka o n'a ta o ta laɲini min b'a la dɔrɔn taa ni ka segin o ka se ka kɛ nɔgɔya la bamakɔkaw fɛ a bɛɛ tamasiyɛn bɛ pano la n'i bɛ kana pano yɛrɛ b'a f'i ye i kan ka mun kɛ i man ka mun kɛ donc an ka jateminɛ bɔ o kan ka pano lajɛ pano bɛ tamasiyɛn min fɔ an k'o lajɛ an k'o waleya kɛ mais maa minnu kɔni y'a tanu tiɲɛ ka di ala ye o de ka ca maa minnu y'a fɔ ko a taara parce que n'i ye jateminɛ kɛ baara sira n'i y'a lafiya a yɔrɔ dɔ la a bɛ gɛlɛya dɔ lase a yɔrɔ masurun na an y'o fana lajɛ k'a fɔ polisi minnu kan ka bila kan a bɛ taa fɔ polisi 150 ɲɔgɔnna la a sera kuntuguda minnu b'o kɛrɛfɛlaw la donc an bɛ ka polisi bila olu la degun bɛ minnu na ni nin sira yɛlɛma olu fana tɔɔrɔ a ka kan an k'olu fana lamɛn an bɛ se ka solution min fana sɔrɔ min ye anw ka cɛsiri ye k'olu dɛmɛ u ka taa ka sigi kɔnɔna la o ka kan an bɛ k'o baaraw fana boloda an bɛ yala la an bɛ jateminɛw la donc n'o wolola fɛn minnu na an bɛ n'olu fana baaraw boloda k'olu kɛ ka polisi bila o yɔrɔ kan walasa olu bɛ se ka lafiya cogo min na. a y'a yira fana k'a fɔ baara min don a tɛ se ka ɲɛ abada fo olu minnu ye baara kɛbaw ye ani sira matarafabaw f'u bɛɛ lajɛlen k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn lamɛn ani ka ɲɔgɔn bilasira. mais an bɛ mun fɔ dɔrɔn an ka ɲɔgɔn lamɛn jamana y'an bɛɛ de ta ye an k'a yira k'a fɔ an bɛ jamana belebele de kɔnɔ an ka ɲɔgɔn lamɛn polisi minnu bɛ yen u bɛ aw de kama aw balimaw de don aw sinjiw de don u bɛ aw de kama nɛni t'a la bugɔli t'a la ni min ma faamuyali kɛ u b'a ɲɛfɔ sira bɛ yira o la o bɛ taga polisiw fana kɛrɛnkɛrɛnnena a fɔr'u ɲɛna k'u lafaamuya la baara in tɛ taa cɛsiri kɔ u k'u cɛsiri an bɛ population de kama an bɛ aw ka bila de kama an bɛ aw de lafiyali kama donc a kɛra san kɔrɔ a kɛra tile kɔrɔ an bɛ yen a fana k'an lamɛn n'an ko aw kana mun kɛ aw kan'o kɛ. kɔrɔdɔnna k'a fɔ nin baara ye n'o ye sira layɛlɛmali ye n'u k'a ma circulation alternée a baaraw kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun k'a daminɛ ntɛnɛn na ka taa se juma ma sɔgɔma nɛgɛ ka ɲɛ 7 ka se a 9 ma ani wula fɛ nɛgɛ ka ɲɛ 16 ka se a 19 ma. an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan mun bɛna lase Kafunɛ Bacili fɛ.
Cari jamana kono fanga sinamaton jekulu tonde unga sugandili ni k'u bila cadre national de dialogue politique CNDP ton kono o kuma ɲɔgɔnya baaraw bi sena alibi. Cari jamana lajɛrɛba labɛnba jɛkulu ton a tɔnden hakɛ bi taa maa 30 la min da jirala fanga sinamaton jɛkulu tɔndenw ani fanga ɲinitɔnw fɛ minnu ni jamana fanga yɛrɛ bi ɲɔgɔn kan fɔ n'u k'a ma ko majorité. Kalo caman tɛmɛnen kɔfɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya ani ɲɔgɔn samasama la o min bilala sen kan a bi dɔgɔkun kelen bɔ jamana ɲɛma Idriss Déby Itno fɛ walasa ka se ka fu siri ɲɔgɔn faamuyabaliyaw dana ɲɔgɔn faamuyabaliya min ni maa minnu sugandilen do ka kɛ Cadi jamana sigi ka fɔ nun donbaw ye. Nwara dabaga min be o tɔn CNDP kɔnɔ olu ye lajɛrɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni alamisa don u ti kalo tile 22 ye. Fanga sinamatɔn jɛkulu tɔnden dɔw y'a jira k'a fɔ ko ali bi n'a ka biya olu ka fanga ɲinitɔn ma ta k'a don ba la cadre national de dialogue politique kɔnɔ. Fanga ɲinitɔn min be Cadi jamana kɔnɔ ni a be wele ko Union pour le renouveau et la démocratie CNDP kɔnɔ fanga sinamatɔn jɛkulu minnu bi ɲɔgɔn sɔrɔ yen olu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan fanga ɲinitɔn Union pour le renouveau et la démocratie dagayɔrɔ la ni k'u cɛ gɛlɛyaw ni fɔɲɔgɔnkɔw bɛɛ lajɛlen mada. An bi don min na i n'a fɔ komi bi u bɛɛ lajɛlen bi kan kelen fɔ ɲɔgɔn faamuya nana wa bɛn kɛra ko kelen kan min b'a to u bi jɛ ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ. A laɲini yɛrɛ ye fɛn min ye fanga sinamatɔnw ka se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɔn wasaden sigi kalata nata ɲɛ min bɛ kɛ sababu ɲuman ye u ka ɲinifɛnw bɛ kɛ sɔrɔ fɛnw ye. Tunisi jamana kono Tunisi gouvernement ma ɲɛma Youssef Said jamana ɲɛmasigi kalata min ni o kan ka boloda Tunisi jamana kono ka bɛn ni septembre kalo nata tile 15 ye a kɛlen do k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmasigi yɔrɔ ɲini. Tunisi jamana minisiri ɲɛma Youssef Said a y'a ka minisiri ɲɛma jɔyɔrɔ kalifa Kamel Morjan na ni o ye Tunisi jamana minisiri ye min bi baarako kunna. Sigana wale caman min kun talen do ka ɲɛsin Tunisi minisiri ɲɛma Youssef Said ma k'a fɔ ko a bɛna jamana musaka ta ni k'o don a ka yɛrɛmangutu baaraw dafɛ walasa ka se ka jamana ɲɛmaaya sɔrɔ. A ye o kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen dadi. A y'a jira k'a fɔ k'a tɛna baara bila ka bɔ gouvernement kɔnɔ bawo n'o kɛra bɛɛ o ye gouvernement yɛrɛ de cilen ye. Kunnafoniya dara minisiri ɲɛma Youssef Said fɛ ka bɛn ni alamisa don u ti kalo tile 22 ye Tunisi jabaranisoba sanfɛ. Kunnafoniya min sen fɛ a y'a jira k'a fɔ ko kandida kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen dama ka kan kanbɔli la ka jamana ɲɛmaaya ɲini. Sudan jamana kono Sudan jamana sigilen do ka gouvernement de ma kono gouvernement min bɛna tali kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kan n'u k'a ma ko gouvernement civil gouvernement min fana kɔnɔ ni Sudan musow ka lapasa jɛkulu y'a kanu hakɛ ka damakɛ ɲɛ cɛ ni musow la ka bɛn ni arabadon ye Sudan minisiri ɲɛma kura sugandira ni k'a ka baaraw forobanun don Abdallah Hamdok sɔrɔ ko baara ɲɛdɔnna ŋana don baara bɛ minisiri ɲɛma kura Abdallah Hamdok de bolo sisan a k'a ka gouvernement kura sigi sani u ti kalo tile 28 cɛ gouvernement min kɔnɔ mɔgɔ bɛna tali kɛ mɔgɔ 20 na civilu la a bi kalo 9 bɔn bi Sudan musolakaw kɛlen do ni ka fara ɲɔgɔn kanw boloda walasa ka se ka nisɔngoyaw jira hakɛ damakɛɲɛli la cɛ ani musow la u niyɔrɔ sara gouvernement kɔnɔ u ni cɛw ta ka kɛ hakɛ kelen ye ka bɛn ni tarata don ye musolaka 2 olu sugandira ni k'u ka forobacɛw nundonni kɛ conseil souverain kɔnɔ o ye kulu ye kulu min bɛna furancɛrɔ fanga kɔlɔsi o kɛra laɲini fɔlɔw sɔrɔlen ye musolakaw ka lapasa jɛkulu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka maa ɲɛma muso ni o ye Adila Abdallah Ramani nka musolakaw ka lapasa tɔn ɲɛma y'a jira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ muso 2 de sugandira ni k'u bila conseil souverain kɔnɔ ni o ye furancɛrɔ fanga kɔlɔsili jɛkulu ye nka u n'a ta bɛɛ u ma wasa ni u ka sɔrɔlenw ye u b'a fɛ cɛw ani musow bɛɛ lajɛlen de ka damakɛɲɛ gouvernement in kɔnɔ musolakaw ka ye i n'a fɔ komi cɛw yelen do cogo min hali n'o y'a sɔrɔ a laɲininen do jamana sariya sunba kɔnɔ k'a fɔ 100 sara la musow niyɔrɔ ka kɛ 40 sara ye nka musolakaw ko ayi olu b'a fɛ u tɛgɛ ka da sara 50 de kan 100 sara la wa musolakaw ka ɲɛma muso in y'a jira k'a fɔ k'u b'u cɛ siri cogoya bɛɛ lajɛlen na walasa u ka ɲinifɛnw laɲiniw ka kɛ sɔrɔ fɛnw ye sara 50 100 sara la.
Kongo RDC jamana kono ka beni arabaduni Kongo RDC jamana nyema Felix Tshisekedi akunye kibaruya da ka fo kwa na ministri nyema bisimila ka beni alamsadon utikalu klimwa ani fly wala sa ministri nyema ka se kana ka gouvernement kura ministri utogo uti wa kun laidu tara jamana nyema fe ko o alamusa kelen shu ko gouvernement kura kuna foni kuna da bela jelen kuloka nga amaseka ke o fochugo kelen ba o sigi ka fo maseka ke tukun jamana nyema Felix Tshisekedi ni aka ministri nyema ni nyogonche tigi mini akunkan ka dangene maya jamana nyema ani ministri nyema che anyoye kunkan ka ke wulakle jandi fe humi ngoni yato la jere maseka ke o maseka shidon nga kuna foni min koni mbora jamana nyema daga yoro la o kuna foni ndo ya jira ka fo ko bara munun kumbolo dalindo jamana nyema bulu abe alamusado utikalo klimwa ani flama ko ani ministri nyema chesi kumbe o bara bolo dalin kono ko ka beni alamusa klegan felai kuna foni laba min tlala kana gitu o yaye ko ministri nyema tina seka yesigila ani jamana nyema ni nyonche bawu ko laben laban kuma laba afe folo ministri nyema ka kuna foni soro leuna kwa ka laben bela jiren kun sabatilen tɛ ban nga ma caman ko ne ɲiningali kɛ i yɛrɛ la yalima ministri ɲɛma yɛrɛ ka fɔla ko labɛn laban minnu ni olu ɲɛma se ka sɔrɔ ka bɛni ani jamana ɲɛma ka sigi waati ye ko labɛn laban ninnu bɛ se ka kɛ mun ye ɲiningali gɛlɛ nga ɲiningali ŋɔni tɔmin bɛ o de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ a ni ce aw ka lajɛli la a k'an bɛn n'ala sɔnn'a ma